anga foli be aw bela jele kabini aw sigiro la aw simlay kabako keneka bi anga kabako keneka kibaram mambulo ka dokulu kan ode ka fo bamako kindo be no ni ale la fiabu budani ko muso ko ni be no ko o kante gale ni yida aywa kibaram sira mo konya la ulaya na ka fo mi e afrika lo kreta ani sabako no nay ko esogonda jona fe nege kanya woro wakati budani honna ko o kingano mo ko ni kibaram numa ko ni mawuli sabla mi re ni kinto wala yi misiri doye ko muso shu yira yele ko ayda ka fo afando ko ni ndala aywa o kay wale nun kele mi e kingono mo ko bela jele mon sirala sabla ni ke wale madirika ke uga yorola wa umati gnai fana aywa o do kunna mi yela ye tengem arrondissement mo we no o yanga fintigi dore ne ulu yele ga baradero bene be la fabuma ulu ayda ka fo ko umna sekeskelu ke aywa sekeskelu ko la we wole bla bela jele ma kene la fabu budani mo ko ma be ni ibe ko do kala mani ko la wal mani sigara fendo la ani don to len honna kiga bo ka fo uye wala sa ku de me sekeskeli ko la ko sabla ami wakati mina ko bi ko ni wale ache jugunu chama be ka ke ebuma boya ko kelen na mi e masi kalo temene ko o kleta an shegi honna la ko mobiliser la do be no o fana shuyira ami wakati mina ko bi ko ma ba ma mina o kunya la ali bi ko o sekeskelu fana be sina ko na fara ko ni ke wale kena ko wa ko ni na nyogo na chama le be ka ke anga jamana kono ko mi e ni kingono mo boy ani buma ko ale na lamini bela jile ko bela jile ku deme wala sa ni sekeskelu mu be no ya ka boloda mauka mamun kera sababu kan wali chenuge kanyasi ni musima ewa ni musima ko ni ka shuyele ko atarami e gabre tuli abeno ulu ko num fana sekeskelu ge ka do asara tugamna ko ya ila ka fo ko marfa fer ko ni kera ka faka wa ko adira evari mauma ewa ko ni mami fana bado ni ka mo ko tunna ni wakati na kiki kunyasi ni yoro ko folina wala sa kata do ni ba mo ka to yin mami ko ni aywa ambalma ni le ko ni kunye anga bi ka baboy ka dawluka awni ci awakulu ma jola aw kambe dona naka